Concert tanuli kene alita ko flana Ezayi Coulibaly alini akaje kulu olu kidenu ka o labɛn awɔ o na kɛ janvier kalo tile 7 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 15 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye. O na kɛ Église chrétienne évangélique la Dawuda Buku. O concert sigilen don kuma min kan o bɛ bɔ kitabu kɔnɔna na Matthieu kitabu sura 5 verset 14 ko ne ye diɲɛ kɛnɛ yelen ye. Dɔnkilidala minnu welelen don ka fara Ezayi Coulibaly ani a ka o jamakulu kan o dɔ de ye Thomas Diarra, Michel Drabo, Bala Dambele, Rod Zumbuya, Noé Dambele, Sara Jakite ale ni Teyla Jeunesse. Kɛnɛ denfaya o talen do ka o di Eliazaf Diasana ani kɛnɛ denbaya o talen do ka o di Madame Diarra Esther Konate ma. Kɛnɛ bonya o talen do ka o di Bishop Panga Dambele ma. Kunnafoni wɛrɛ ni kɔfɛ aw bɛ weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira ninnu fɛ 69 31 71 79 50.